tarata ye janvier kalo tile mugan san 2026 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni sankura ale foli hukumu kɔnɔna ye kunu tɛnɛ don janvier kalo tile 19 san 2026 kɔnɔna na an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale bɔla ka kunnafonidilaw bisimila kuluba palais kɔnɔna na ka sanga ni kunnafonidilaw olu ka ladala ko kunkan ko olu bɔla ka taa sankura o foli kɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la général d'armée Asimi Goita ka tila ka laɲini damadɔ kɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu kunkan walasa kunnafoni jɛlenw olu bɛ se ka cari cogo min na kunnafoni kolon olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya minnu na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani kunnafonidilaw olu bɛ se ka kɔlɔsi cogoya minnu na u ka baaraw kɔnɔna na o tɛmɛnen fɛn min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye ani a ka marabolo maaw olu caman kun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale fɛnɛ bɔla tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ani kunnafoni jeli jɛlen minnu ni u b'o olu di jamana kɔnɔdenw ma o tɛmɛnen a tilala tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu bɔnɛna u ni n'a fasoko la. Alisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoniya kɔnɔna na général d'armée Asimi Goita kunu tɛnɛ don kelen na janvier kalo tile 19 san 2026 kɔnɔna na général d'armée Asimi Goita ale bɔla ka dɛmɛba don ka ɲɛsin génie militaire ma dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ minɛn girimanw na minɛn kolo girin minnu ni olu bɛ kɛ ka sirabaw dilan fɔ ka taa se chantier ma ani a ɲɔgɔnna caman kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun denbayalen don kosɛbɛ ni an ka ɲɛmaa caman ye fɛn min ye an ka ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara ale fɛnɛ bɔla ka kuma ta kɛnɛ kan a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ka tila tuguni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka tila ka u jogi fasoko kunkanko la a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔlen o bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka sanga ni a ka nin wulikajɔ ye. Bi janvier kalo tile mugan san 2026 o ye don ye don min ni ale bɛ waleya san o san an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na don min ni ale talen don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o hukumu de kɔnɔna na sa yanni bi don kɔfɔta in yɛrɛ kɔni cɛ kunu tɛnɛ don janvier kalo tile 19 san 2026 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye pankuru ye olu yɛrɛ kɔni caman bɔla ka munumunu kɛ an ka faba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni ye ministre de la sécurité générale des divisions Daouda Ali Mohamedine ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ di ka ɲɛsin finitigilakaw ma yanni bi yɛrɛ kɔni cɛ kunnafoniya minnu kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka a hakili to a yɛrɛ la ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ nin don kofɔta in de kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ sigi sen kan ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ ɲɛnajɛ ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw ɲinɛ u yɛrɛ kɔ o hukumu de kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilinajigi kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i hakili to i yɛrɛ la bi don kofɔta in yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye défilé o yɛrɛ kɔni b'a la ka waleya génie militaire ale kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmaaya talen don k'a di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Asimi Goita fɛn min ye an ka finitigilakaw ye heure damadɔ kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɛna u seko ni u dɔnko yɛrɛ kɔni yira fɛn min ye défilé o yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ an ka faba ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a tako 65 kɔni ma o hukumu de kɔnɔna na an bɛ foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na fasoko la an bɛ ala deli badane ma ala ka a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur CAMES ale bɔla ka u ka fara ɲɔgɔn kan baara dɔw nun don kunu tɛnɛ don janvier kalo tile 19 san 2026 kɔnɔna na baara minnu ni olu bɛ tali kɛ kɛnɛyako la fɔ ka taa se kalanko ma kuranko fɔ ka taa se sɛnɛ ale ma u bɛna tile 5 fara ɲɔgɔn kan kɛ ka hakilina falenw kɛ musaka minnu kan ka don ni baara ninnu yɛrɛ kɔni dafɛ ani fɛn min ye CAMES ale baaraw fanga bɛ se ka bonya cogoya minnu na o hukumu de kɔnɔna na ministre an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga u bɔla ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin ale ma u bɔla ka ale yɛrɛ kɔni suganti ka kɛ commandeur des palmes académiques du CAMES yɛrɛ kɔni ye
Kasangani kɛnɛya ko kunkan ko ye minisiriso min ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan ko ma ale bɔla ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka faba kɛnɛyaso dɔ ma fo ka taa se an ka jamana maramisɛnnin caman o de ma fɛn min ye an ka minisiri ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan ko ma fo ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma kolonɛla Asan Bajalo Ture ani a baaraɲɔgɔn minisiri min ka baara bɛnnen no bolimafɛn ani ni taga ni ka segin ko kunkan ko ma madame Danbɛlɛ Madina Sisoko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan wa yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 1,494 ni kɔ ɲɔgɔn kɔ la dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka baarakɛminɛnw na baarakɛminɛn ninnu u y'a yira k'a fɔ arajow b'u la fo ka taa se fiɲɛ sama fo ka taa se ɲanakili fereke furaw olu ma ani a ɲɔgɔnna caman o hokumu de la minisiri min ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan kuma colonel major Asan Bajalo Ture a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ nin maa minnu minɛ bɛna di u ma u ka se ka u hakili to minɛ ninnu na kosɛbɛ ka minɛ ninnu ko olu minɛ ka ɲɛ minisiri min ni ale ka baara bɛnnen no jamana ka taga ni ka segin ko kunkan kuma a y'a yira k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen no maa minnu ni u yɛrɛ kɔni bɛ boli kɛ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba kasara bɛ maa minnu sɔrɔ ko nin minɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛna ta ka ɲɛsin olu ma ko fɔta ninnu de ma Kasangani kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔ an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ni ale minɛna an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ ka sanga ni a ka kunnafoniya minnu bilala a ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ minnu ma kɛ an ka fanga tigilamɔgɔw olu fɛla ye o hokumu de kɔnɔna na ni ale yɛrɛ kɔni minɛna sa a yirala k'a fɔ walasa ale ka a ta ni a bila yɛrɛ kɔni dɔn ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen no ka bɛn février kalo tile 8 nata ma san 2026 kɔnɔna na ni ale minɛnen no an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ n'a a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna san 2 o de kɔni kaso kɛ san 1 ni a b'o o yɛrɛ kɔni kɛ kɔnɔna na ka tila ka sefa wari 100,000 o yɛrɛ kɔni a ma ne sara a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Mara ale ka avocat ye halisa olu yɛrɛ kɔni b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan ko o seko ni o dɔnko kɛ ka deliliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ale bɛ se ka labila cogoya min na Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la ka sanga ni halisa an bɛ to kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna na Imam Muhamadu Buyeba a yirala k'a fɔ ale interpellé la cybercriminalité fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o conseil islamique ale ɲɛma fɛ ka sanga ni ale ka kumakan ye kumakan min ni u yɛrɛ kɔni bɔla ka o fɔ ko a bɔla k'a fɔ a ka kumakan dɔ kɔnɔna na ko cɛkɔrɔba nkalontigɛla ni o ye vieux menteur ye k'a sɔrɔ a kɔni ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ma mɔgɔ jamu fɔ o y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni plainte déposé la ale tɔgɔ la kabi janvier kalo tile 2 san 2026 kɔnɔna na maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa plainte déposé sa ko o yɛrɛ kɔni ansardini maaw ka ɲɛmaa 5 ɲɔgɔn kɔ min bɛ tali kɛ commune fɔlɔ 2nan 3nan fo ka taa se 4nan ale ni 5nan ma ko olu yɛrɛ kɔni ka ansardini ɲɛmaaw de kɔni bɔla ka taa papier ko o yɛrɛ kɔni bila Imam Muhamadu Buyeba ale tɔgɔ la nka o y'a yira k'a fɔ ko kiriw yɛrɛ kɔni tigɛlen ko a yirala k'a fɔ ko preuve foyi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a ka mɛn ni olu ka ɲɛmaa de kɔni o hokumu de kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye ni imamu ye ko ale bilala ka taa a ka so an bɛ taa an ka jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu fɛ yen nɔ karidon janvier kalo tile 18 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye banbagaciw ye olu bɔla ka binganni wale ta ka kari dɔ sɛgɛrɛ kari min ni ale tun bɛ ka a kunda banakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Ntahaga ale ni village de Gaji o yɛrɛ kɔni furancɛ la a yirala k'a fɔ ni bingani wale tigilama ninnu u bɔla ka kari kɔnɔ mɔgɔw ko olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minnu la fɛn min ye chauffeur kɛ ko u y'a yira k'a fɔ ko ale ka se ka wari 1000 de sara 1000 yɛrɛ kɔni sɔrɔlen kɔfɛ ko u tilala tuguni k'a fɔ ko o k'a ka téléphone di ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ban ka téléphone di ko u bɔla ka marifa ko o yɛrɛ kɔni ci ale sen na min kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni jogi la u yɛrɛ tagalen kɔni fɛn ninnu bɛɛ u bɔla ka chauffeur kɛ ka ale ta ka furakɛli ko o yɛrɛ kɔni kɛ ale la fɛn min yɛrɛ kɔni ni marabolo ma u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ nin sira in kan bingani wale yɛrɛ kɔni dama dama de bɛ kɛ nin min bɛ ka kɛ sababu ye ka u kamana gan an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi ka kunnafoniya kuncɛ an bɛ taa sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ kan 2025 ale kuncɛla ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min ye finale o yɛrɛ kɔni tala ni maroko ani sɛnɛgali jamana fɛn min ye sɛnɛgali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛbɛn o sɔrɔ maroko jamana kan ni 1 ani 0 o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye sɛnɛgali ale donu tɔnɔ ye sa olu kɔni segila ka na u ka jamana kɔnɔna na u bisimila u ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ fɔ ka taa se u ka premier ministre ale ni u ka gouvernement marabolo ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye u ka capitaine Kalidu Kulibali ale kɔni bɔla ka u ka kupu ko o ta k'a di u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Basiru Jomayi Faye a kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin u ka donitanaw ma u bɔla ka tasibila kɛ tun ka ɲɛsin u ma halisa an bɛ to Sɛnɛgali ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Sɛnɛgali ale ka supporter dɔ ye nin kan yɛrɛ kɔnɔna na ni ale tun bɔla ka taga ballon ale lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finale lajɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen dɔɔnin dɔrɔn ko ale yɛrɛ kɔni suyela Maroko jamana na u b'a yira k'a fɔ ni supporter in na a bɛ wele ko Charles Jufugu taala a su yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a sɔrɔ jogi nɔ o yɛrɛ kɔni baden bɛ a la ka sanga ni u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ fɛn min ye a furumuso ye ale yɛrɛ kɔni mɛna k'a sɔrɔ a ma ye min yɛrɛ kɔni ni u ta a sɔn ye ka mɛn kɛnɛma ko o hukumu de kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan ka taa a ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka ɲɛɲini a ko la cogoya min na u b'a yira k'a fɔ ko u taala bɔ nin ma ko fɔta ye ale su kan ko k'a sɔrɔ ko jogi nɔ o yɛrɛ kɔni baden bɛ a la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye lakana tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ko min kɛra ni bɔnɛni ani na o sababu ye u bɛ se ka o dɔn cogoya min na an bɛ ala deli bada ne ma ala ka o di an ma k'an yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ fɔ mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya